se ale ila ka fɔ ko siga fɔ ko ka kɛ jamana kɔnɔ walasa bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka na cogoya min na. UR mara la a yira ka fɔ ko école 40 ani kɔ ko olu kɔni datugunen don ko ka sabu kɛ lakanabaliya kɔni. Pangasi mara la a yira ka fɔ ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ olu mɔgɔw bɛ ka boli ka bɔ ka sabu kɛ lakanabaliya kɔni. Abdramane Chani ale yira ka fɔ ko Faransi b'a ta olu kɔni ka dabada de kɔni ma walasa u ka baara kɛ ɲɔgɔn. An balimaw aw bisimila ye an ka bidon kibaru kɛnɛ kan. Kibaru fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Mali premier ministre kɔrɔ dɔ ye n'o ye Boubou Cissé ale kɔni bɔra ka lase dɔ kɔni kɛ a ka bɔlɔlɔ siraw kɔni. Ayiwa o lase o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o de ye ka yira ka fɔ min ye septembre kalo tile 25 ye gouvernement yɛrɛ kɔni kelen bɔ ka sɛbɛn bɔ ka yira ka fɔ ko min ye kalatɔw ye ko o kɔni bɔlen don a dɔgɔ kɔrɔla la nka u ma dɔgɔ kura kɔni di a ma. O senfɛ min ye Boubou Cissé ale bɔra juma tɛmɛnen a ka bɔlɔlɔ siraw kɔni fɛ ka yira ka fɔ ko an bɛ wagati min na bi ko an ka jamana mɔgɔw kɔni bɛ sigikafɔ la ni a bɛ fɔ o ma concertation nationale. Boubou Cissé kabini a bɛ yɔrɔ min na sabula ale kibaruya kɔni dɔnnen tɛ an ka jamana kɔnɔ ale kɔni y'a ka ni lase ninnu kɛ ko ale bɛ min ɲini autorité maaw fɛ an bɛ wagati min na bi u ka concertation nationale kura kɔni kɛ ka jamanaden bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ lajɛlen ka na k'i sigi walasa an bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ jamana in kɔni gɛlɛyaw kɔni na. A ka kuma kɔnɔna la k'an bɛ wagati min na bi min ye lakanabaliya ye o kɔni bɛ yen nɔ ani musakako gɛlɛya ale ni gɛlɛya caman n'o bɛ ka an ka jamanaw sɛgɛrɛ o ye gɛlɛya min bɛ yen nɔ ni a bɛ ka dadigi kɛ jamana kɔnɔdenw kan. O de kun kɔnɔna la ale y'a yira k'a fɔ min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka concertation nationale kɛ ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni wele o de k'a fɔ acteurs politiques économiques a mana kɛ maa o maa ye ne e kɔni ye maliyɛnden ye i ka na nin kɛnɛ in kan an ka sigi ka fɔ kɛ walasa bɛn ani gɛlɛya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ ani gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ni an ka jamana bɛ o gɛlɛya kɔnɔna la olu bɛ se ka ban cogoya min na. A ka kuma kɔnɔna la ko gɛlɛya ninnu bɛ yen olu bɛ ka dadigi kɛ jamana kɔnɔdenw na o de hukumu na maliyɛnden bɛɛ mago bɛ a maliyɛnden ɲɔgɔn na walasa bɛn bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ wa ko Mali mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ lajɛlen ka wele u ka na gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ an kana kɛ gɛlɛya in kɔni banabagatɔ ye nka an ka kɛ gɛlɛya in furakɛlibaga ye walasa gɛlɛya bɛ se ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ Boubou Cissé ale ye maa ye maa min jɔyɔrɔ bonyara Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kɔnɔna la i n'a fɔ ministre des mines a y'o kɛ ani ministre des économies et des finances a y'o fana kɛ min ye Ibrahim Boubacar Keïta yɛrɛ ka premier ministre ye a y'o fana kɛ fo ka taa Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kɔni nagariya la san 2018 kɔnɔna la. O wagati kɔnɔna la o fanga kɛlen ka minɛ Ibrahim Keïta la min ye Boubou Cissé ale kɔni kun minɛla finidilakaw fɛ ka kalo 2 kɔni kaso kɔni kɛ. O tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ale kɔni bilala nka a kun y'i sen don politikiw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye IRD bolofara min bɛ jɛnɛ ale yɛrɛ kɔni donna o bureau kɔnɔna la ni maa caman y'a bisigi ka yira k'a fɔ ko kalata minnu kun kan ka kɛ san 2022 kɔnɔna la ko Boubou bɛ sɔn ka présenter IRD kɔni tɔgɔya la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen ale kɔni nɔ minɛlen kɔni kun don Mali kiiribulon kɔni sanfɛ nka kabini o wagati fo bi min ye Boubou Cissé ale kɔni tununa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ka taa yɔrɔ wɛrɛ a ma ye kiiri tigilamɔgɔw kun mɔgɔw kɔni kun b'a la a ma ye wa ma taa kibaruya dɔn an bɛ wagati min na ko bi nka min ye juma tɛmɛnen ye a kɔni ye nin lase ninnu kɛ walasa jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka se ka nin sigikafɔ in kɛ bɛɛ lajɛlen ka wele. O tɛmɛnen ka bɔ yen lakanabaliya hukumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ UR mara kɔnɔna min ye école 40 ani kɔ ye ko olu kɔni datugunen don ko ka sabu kɛ lakanabaliya ye. Ayiwa kibaruya mun sera ma olu y'a yirana k'a fɔ bi n'o ye octobre kalo tile 2 ye ni o ye Mali kalanso bɛɛ lajɛlen kɔni ka dayɛlɛnni ye kalatɔw bɛ daminɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔni na nka jateminɛw y'a yira ko dugu dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ka denmisɛnninw tɛna se ka taa kalanyɔrɔ la ko ka sabu kɛ lakanabaliya ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya UR kɔni mara la ni ale yɛrɛ bɛ Moti fɛ ko ye mɔgɔw kɔni kɔnɔ gannen don u kɛlen don ka welewele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan u ka fɛɛrɛ kɛ walasa olu ka kalanyɔrɔ minnu bɛ olu ka yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'u bɛ 40 ani kɔ bɔ n'u bɛɛ lajɛlen kɔni datugunen don ka sabu kɛ lakanabali ye u ka wuli ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la walasa olu ko kalanso ninnu bɛ se ka dayɛlɛ cogo min olu fana denw bɛ se ka taa kalanyɔrɔ la u ka kalan kɛ u ni bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye ko sinon olu bɛ wagati min na bi olu kɔni kɔnɔ gannen don maa si tɛna kariya ka taa kalanyɔrɔ kɔni na walasa i den ka kalan kɛ ko sabula lakanabaliya ale kɔni ɲɔgɔn jannen don. Ayiwa o de hukumu kɔnɔna la min ye UNICEF ye ko olu kɔni ka lasigiden min kɔni bɛ Bamakɔ yan olu kɔni ye sɛbɛn bɔ u ka sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko Minanga mara ale ni Moti mara la olu ye yɔrɔ min kalanyɔrɔ caman kɔni datugunen don ko ka sabu kɛ lakanabaliya kɔni ye ko olu ka jateminɛ la ko n'i y'a ta ka lajɛ ko kalanyɔrɔ 9,000 ani kɔ ko
ko o de be an ka jamana kɔnɔ ko min yɛrɛ kɔni ye 1000 ani kɔ ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni datugunen don ko ka sabu kɛ lakanabaliya kɔni ye wa wa kuma kɔnɔna la ko Menaka ale kɔni ta ka ca ni dugu tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ta ye sabula ko n'i y'a ta ka lajɛ 100 sarala o 100 sarala ko 50 kalanyɔrɔ ko o datugunen don Menaka kɔni fan fɛ ko Moti mara la ko n'i y'a ta ka lajɛ 100 sarala o 100 sarala 25 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni datugunen don ko ka sabu kɛ lakanabaliya kɔni ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko Bangafi mara la ko banbagaci wale dɔw kɔni senfɛ dugu dɔw mɔgɔw kɔni bolila ka bɔ o sigiyɔrɔ la ko ka taa yɔrɔ wɛrɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu yɛrɛ k'a fɔ ko septembre kalo tile 27 kɔnɔna la dugu dɔ bɛ yen ni ale tɔgɔ ye Dome ye ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Sege kɔni commune fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye cɛ marifatigiw ye olu kɔni taara yen ka taa marifa kɔni ci sanfɛ ka yen dugulamɔgɔw kɔni jalasira wa ka yira k'a fɔ k'u ka taa ka bɔ nin dugu kofɔlen na k'u kana segin k'u sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen na ayiwa ko hali bi o don kelen kɔnɔna la ko min ye Kobo Lagado kɔni mara fana ye ko nin ye cɛ marifatigiw ye u ye marifa ci yen kofɔlen fana la ka yen dugulamɔgɔw kɔni nasira wa ka taa ni olu kɔni ka baganw ye nka kibaruya y'a yira k'a fɔ ko nin dugu fila ninnu kɔni na maa kɔni ma bɔnɛ a ni la nka u bɛɛ lajɛlen kɔni sirannen don ka sabu kɛ ni jatigɛ wale ye min yɛrɛ ye Domekaw ye olu kɔni bolila ka bɔ u ka dagayɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ ko ka sabu kɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ɲɛsiranya ye ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka yira k'a fɔ Abdrahamane Tchani ale y'a yira k'a fɔ ko Faransi kɔni bɛna a ta olu kɔni ka dabala kɔni ma ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ min ye Niger kɔni cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni ye déclaration dɔ kɛ ka yira k'a fɔ ko min ye Faransi kɔni ye olu kɔni b'a ta Niger kaw kɔni ka adamadenya kɔni ma n'u bɛ fɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn ayiwa min ye Faransi ni Niger kɔni ka fɔɲɔgɔnya ye o daminɛra kabini min ye juillet kalo tile 26 ye tuma min na ni Mohamed Bazoum ka fanga kɔni nana ka bɔ a bolo hali bi o fɔɲɔgɔnya ninnu kɔni hukumu kɔnɔna la Abdrahamane Tchani olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ Faransi lasigiden kɔni tun bɛ Niger k'a ka minɛn ta ka bɔ yen nka Faransi yɛrɛ kɔni tun ma sɔn o kumakan ma sabula olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ ni maa ninnu kɔni dɔn fangatigi ye septembre kalo tile 27 kɔnɔna la min ye Faransi jamanakuntigi ye ale ye o bɛɛ ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko Faransi lasigiden kɔni bɛ Niger ko a bɛna taa Faransi o don kɔfɔlen na wa min ye Faransi finitigi 1000 ani kɔ min bɛ Niger ko olu kun bɔ minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka taa ka bɔ Niger jani ni san kɔni banni kɔni cɛ Abdrahamane Tchani ale y'a fɔ o hukumu kɔnɔna la ko Faransi kɔni ni u bɛ fɛ u ni olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu b'a ta olu kɔni ka dabala ma olu sago ye min ye o de bɛ kɛ wa olu bɛ fɛ olu ka mara cogo min a bɛ kɛ ten cogoya de la ko sabula ko Faransi yɛrɛ kɔni kun wele kun ye a ka na olu ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sahel jamanaw kan walasa ko ka na banbagatuw de kɔni gɛn ka bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ko nka ko n'an y'a ta ka lajɛ ko dɔ de farala banbagatuw kɔni kan nin yɔrɔ kɔfɔlenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya banbagati minnu bɛ yen nɔ minnu ye Al-Qaïda kɔni ka bolofara ye ko olu kɔni bɔnnenba de bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlenw na ko u bɛ Niger u bɛ Mali la u bɛ Burkina wa u bɛ Sahel jamana bɛɛ lajɛlen kɔni kan ko n'a fɔra olu bilala ka na baara min na u ma se k'u baara kɛ ko nafa kɔni to u toli la o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na o de to olu bɛ fɛ Faransi ka taa ka bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ayiwa min yɛrɛ ye Faransi ministre français des armées ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Sébastien Lecornu ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni hakili la juma tɛmɛnen ko min ye Sahel jamanaw ye u kɔni laban bɛ sɔn ka dafuru u yɛrɛ da la ka sabu kɛ lakanabaliya ye wa ni u bɛ ka waleya min ta ka u ka jamanadenw kɔni sɛgɛrɛ ko sabula u ye Faransi finitigi ninnu kɔni gɛn ka bɔ u ka jamanaw kan ko Mali y'a gɛn Burkina fana y'a u gɛn ko sisan ni Niger kɔni farala kan min ye Sahel jamana ye ko ale yɛrɛ kɔni ɲɛ tɛ jigiya bala la tuguni sabula maa t'u bolo maa min bɛ se k'u dɛmɛ nka min ye Abdrahamane Tchani ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka min ye lakanabaliya ye ka kɛlɛ ka bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan